Barreau du Mali k'a diminen don ko sabula min ye Maître Mountaga Tall ye, k'a taara jaso a ka so. Bâtonnier ale y'a jira sa k'a fɔ baara min kɛlen filɛ nin ye ka ta ka ɲɛsin Maître Mountaga Tall ma a ka so Falajɛkaw fɛ yen, k'a daminɛ sibiri su la ka taa bila kari la, ko a ma diya u ye, a ma bɛn u ma, ko sabula dankarila Maître Mountaga Tall la. Min ye ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Barreau y'a jira sa k'a fɔ ko ale bɛ laɲini naani ɲɔgɔnna kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa nin ko in a ka se ka sigi sen kelen kan. Waleya in, n'o ye ka taa Maître Mountaga Tall ta k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ sariya sira fɛ, u b'o kɔn fo k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn, k'a jira k'a fɔ k'o tɛ sariya baara ye, k'a ɲini Mountaga Tall ka bila k'a sɔrɔ fosi ma kɛ a la, a ka segin ka taa a ka so. Welewelemada ka ɲɛsin mara tigilamaw ma, u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa Mountaga minɛna kun min kɔnɔna na, n'a kɛra waleya min kɔnɔna na, n'a taara ta a ka so cogo min, k'o ka ɲɛfɔ sariya ka sira fɛ. K'u bɛ welewelemada bila fana jamana ɲɛmaaw ma, u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi maaninfinw tɔgɔla sɛbɛnw, maaninfinw tɔgɔla kow, u ka adamadenya, u ka tɔpɔtɔ sen na. Wa u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye barreau ye, ko ni ko ma ɲɛnabɔ fala ye, k'u yɛrɛ na wuli k'u jɔ ka diɲɛ seleke naani sariyaso ale ni sariyaso wɛrɛw k'olu magɛn yaasa ni sariya sɔsɔ min kɛlen filɛ ka ta ka ɲɛsin Maître Mountaga Tall ma, a bɛ se ka ban cogo min. Bâtonnier ale de ye sɛbɛn in fasiri mɛ kalo tile 5, n'o ye Sulemani Sumutera ye. Halisa an bɛ to sariyatigiw ka gun ka fala ye. Cour suprême maaw, olu tun bɛ taama na.